yɛrɛ denkɛ n'o ye Kacho ye Karimu Keyita ale tɔgɔ b'o la. Karimu bɛna ko Karimu o kuma ale bɛ Kɔnɔwari sigi la. Karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ka valise labɛnna ka ban a bɛ nalen. A kana valise labɛnna ka ban pewu. Karimu ala dangana n'a ɲuman ye Mali kɔnɔ a kana. Ami dɔ ka kuma fɔ k'e lajɛ na fali da f'i ye. Ɲininka ko mun na? Bɔjabate u ye nin jɛni in kɛ suba ye u y'a kɛ janfandi ye Bɔjabate k'a sɔrɔ Mali cadre yɛrɛ de ye Karimu janfa. Demande ma pourquoi munna Karimu tun bɛ commandement na wa? N'a bɔra commission de défense la ɲininka a tun bɛ commandement na wa? A tɛ foyi la. Commission de défense ensemble o ye commandement de ya. Décision baw bi tɔɔrɔ ma a tun bɛ yen wa? E cadre ye kalan na i taara ka bila i ka baara la k'i bɛ ko dɔn k'i bɛ se ko la ne taara i yɛrɛ siri ka t'i di Karimu ma k'o ye Mali janfa o ye wari dun Karimu bɛna a b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ yan Karimu kana k'a bisimila. O kuma gundo bɛna poyi. A kana. Karamɔgɔ Daba Tunkara Umaru Baru Kolontigi a y'a jira k'a fɔ a ko in daminɛna ka ban sabu min ye Karimu ye a ka valise labɛnna ka ban Karimu bɛ maa min ka dangana kɔnɔ Konowari o de ye Konowari masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara a bara taa Alassane Dramane Ouattara ni IBK terimaw don jɛɲɔgɔnmaw don Karimu bɛ taa yen don min na a y'a kalifa la k'a don a sogo n'a golo cɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ko kalifa ka gɛlɛn ala yɔrɔ o kuma ale bɛ Karimu don kalifa la a ko n'i y'a lajɛ Karimu kelen tɛ kalifa la a bolo ko ye Burukinabew ka jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré o fana bɛ kalifa la bolo Karamɔgɔ Daba Tunkara o fana sigilen bɛ a ka sigi kɔnɔna la a ko min ye Karimu kɔni ta ye an m'an sɔnni dɔw kan min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaw ye u y'a jira k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaw la Karamɔgɔ Daba Tunkara Mali tɛ se ka jɔ abada malidenw kɔ maa minnu bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ jamana kɔ kan maa maa ye politiki maa ye maa minnu ye jamana baara ka tɛmɛ Karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛɛ ka wele u kana so. U kana ba ko min ye Karimu ye a ka nali o tɛna k'a fɔlɔ ye koyi sabu min ye Musa Jawara ye Karimu ka nafɔ o kɔ a ko maa tɛmɛ ka bɔ yen maa caman de bɛ maa minnu fana kan bɛ ka valisiw labɛn Karamɔgɔ Daba Tunkara hali n'olu tɔgɔ ma fɔ bamankɛ bɛ maa min ta kan bi Umaru Baru Kolontigi fɛ o de ye Karimu Keyita ye a ko CEDEAO ɲɛmaw ye bɔli laban mun kɛ yan u y'a fɔ ne ka gɛlɛya Mukutari Wade ni Bandaw ye min ye Mukutari Wade ye ale ko ale ɲɛ t'a gɛlɛya la Bandaw fana sigilen o kumakan kelen kan maa minnu kɛra sababu ye ne ka coup d'Etat k'olu fana ko Karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma ko a bɛ se ka na a ka jamana don ko mun b'a bali kana foyi Fasiriba ko min ye Karimu Keyita ye n'a nana Mali kɔnɔna la o kuma min y'a ka baara ŋaniya minnu bɛ yen a b'o daminɛ n'i y'o lajɛ sɔminikɛ bɛ a la o kuma k'a bɛ fɛ k'a labɛn kalafili nata la n'o ye député kalafili ye commune 2 la tuguni sabu min ye député ye o nege bɛ Karimu na hali bi nka Fasiriba ko mun de bɛ fɔ o ko la waridunko kuma minnu bɛ yen yuruguyurugu kuma minnu bɛ yen a ko min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ye ni Karimu nana o kuma sira bɛ olu fana bolo Karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'u ka sɛbɛn k'a dayɛlɛ ka Karimu wele k'a ɲininka n'a fɔra ka jɔ a la o kuma so. U kana ba ko min ye Karimu ye a ka nali o tɛna k'a fɔlɔ ye koyi sabu min ye Musa Jawara ye Karimu ka nafɔ o kɔ a ko maa tɛmɛ ka bɔ yen maa caman de bɛ maa minnu fana kan bɛ ka valisiw labɛn Karamɔgɔ Daba Tunkara hali n'olu tɔgɔ ma fɔ bamankɛ bɛ maa min ta kan bi Umaru Baru Kolontigi fɛ o de ye Karimu Keyita ye a ko CEDEAO ɲɛmaw ye bɔli laban mun kɛ yan u y'a fɔ ne ka gɛlɛya Mukutari Wade ni Bandaw ye min ye Mukutari Wade ye ale ko ale ɲɛ t'a gɛlɛya la Bandaw fana sigilen o kumakan kelen kan maa minnu kɛra sababu ye ne ka coup d'Etat k'olu fana ko Karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma ko a bɛ se ka na a ka jamana don ko mun b'a bali kana foyi Fasiriba ko min ye Karimu Keyita ye n'a nana Mali kɔnɔna la o kuma min y'a ka baara ŋaniya minnu bɛ yen a b'o daminɛ n'i y'o lajɛ sɔminikɛ bɛ a la o kuma k'a bɛ fɛ k'a labɛn kalafili nata la n'o ye député kalafili ye commune 2 la tuguni sabu min ye député ye o nege bɛ Karimu na hali bi nka Fasiriba ko mun de bɛ fɔ o ko la waridunko kuma minnu bɛ yen yuruguyurugu kuma minnu bɛ yen a ko min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ye ni Karimu nana o kuma sira bɛ olu fana bolo Karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'u ka sɛbɛn k'a dayɛlɛ ka Karimu wele k'a ɲininka n'a fɔra ka jɔ a la o kuma ko fana n'a ka kuma don n'a yɛrɛ ma faama kura min mana ta sini o den walima o muso Bɔjabate an bɛ taa don kɔrɔ o ye nin kɛ wari bɛ sɔrɔ nin na nin bɔta anw yɛrɛ de bɛ mɔgɔw kɔnɔ suruku k'u bila jamana na n'o kɛra tuma min u bɛ tila k'a fɔ ko b'u cɛ k'u la yɛlɛ yiri sanfɛ ka tila k'o ju tigɛ n'u ye minisiri kɔrɔ minnu bɛ yen Mali filɛ dɛ n'u tun bɛ Karimu ka saki ta minnu tun bɛ Karimu ka ciw kɛ an b'a bɛɛ dɔn a ɲɛ bɛ dɔn a kana le sort de Bamako merci an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ.